Bamanan ko ni ye muso bakɔrɔ yɛlɛ ɲin bɔlen fa daga ju la o kɔrɔ ko a sago dɔ kɛlen don. Ba yɛrɛ kɔni awɔ a tacogo ka fisa bari a bɛ kuma fɛ sisan a bɛ k'a nɛgɛ nɛgɛ. O dɔrɔn wa Amina? Awɔ ba. I y'a dɔn ni delilanko ye jɛgɛ marali ye o ye delilanko ye k'a minɛ k'a dun o bɛ kɛ nɔgɔya la sisan timinandiya ani muɲu foyi ma ɲini muso fɛ n'o o i bɛ timinandiya awɔ i bɛ i muɲu b'a de bɛ si bɔ siyɛfan na. Amina. Naam. Ne kɔni ye I ka wara ne y'a minɛ k'a di I ma nka kunyanfan o bɛ k'i yɛrɛ bolo dɛ. Awɔ. N y'a mɛn ba baasi tɛ ne bɛ na fɔlɔ. Ayiwa ni ko kɛra o kɔfɛ ko o kɛra e ma juguman ko ma bɛn e ma I bɛ ne ladɔnniya an bɛ jɛ ka o furakɛ. N y'a mɛn ba. Ayiwa k'an bɛ so fo. U b'a mɛn. Mia. Mia. Sunkalo. Naam. N'i sera k'i yɛrɛ minɛ o ka ɲi kosɛbɛ nka n'i kɛra maalankolon ye bɛɛ bɛ ɲugu I la. Sɛbɛkɛla o de sɛgɛnnen don mɔgɔ ɲuman o tɛ lafiya mɔgɔ ko la. Madu. E dun b'a fɛ ka mun kelen de fɔ? I ye Fatumata ka kuma min f'i ye. Fatumata somɔgɔw bɛ fɛ ka Fatumata minɛ ne na ka d'a kan o siya woloma. Siya woloma dun kɛra kɔlɔlɔba ye an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ. Fo ka fagali bɔ a la yɔrɔ dɔw la. Joliw bɔnna na yɔrɔ dɔw la. O kuma Sunkalo an bɛɛ tɛ adamaden de ya. Madu. Fɛn minnu man ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'olu ta k'u fara ɲɔgɔn kan foyi ti b'o la ni kɔlɔlɔ tɛ. Ne kɔni ma kɔlɔlɔ ye. I bɛ taa sɔrɔ e mɔkɛ ani ne mɔkɛ olu ye dalakan dɔw ta k'u bɔnnaw kana furu ɲɔgɔn ma. U salen kɔ san caman n'i taara k'i b'o furu kɛ I bɛ taa sɔrɔ o kɔ ti wolo foyi la ni kɔlɔlɔ tɛ. Sunkalo kɔlɔlɔ do kɔlɔlɔ tɛ o ne bɛ nin furu kelen ne b'a kɛ. N y'a faamuya I ka hakilina in ka ɲi nka n'i kɔni bɛ sɔn ne ta ma I ka ko in lajɛ ji ɲama jɔlen na halisa o kun ka di ne ye. Ma ani kile. Nse ani kile. Ba. Den somɔgɔw bɛ Bɛɛ kɛnɛ. Bara yɔrɔ. Bɛɛ kɛnɛ. Nse. Baasi tɛ ma. Ni fa tɛ du kɔnɔ. Kɔrɔkɛ jɔyɔrɔ mun ye? N nana I ka kuma I denkɛ Zedu fɛ. Ka kuma fɛ fana. A ye mun k'i la? A ye mun f'i ma? A ye mun bɔ I ye? Ma kana miiri ka taa kojugu fan si la. A ma baasi foyi de kɛ n na. N nana ani Amina ka ko de la. Denmuso in wa?
A bɔra an fɛ yan. Denmuso in ladamunen don. A hakili ka ɲi. Nka e kun ko an ka mun de kɛ? Ne kun bɛ fɛ an ka ko in lajɛ ji ɲɛmajɔlen ye. Ka da ka denmuso mɛ yɔrɔ min na bi, a lafiyalen tɛ. Wa ne yɛrɛ lafiyalen tɛ. Denmuso in hakili tɛ ka se ka lafiya. Ka sabu kɛ nin ko ye. Ne kun bɛ fɛ an ka ko lajɛ walasa a bɛ se ka bɔ kanu na ka kɛ furu ye cogo min na. N'o kɛra an bɛɛ ka lafiya b'o kɔnɔ. Walasa denmuso in bɛ se ka lafiya. Ne yɛrɛ bɛ se ka an ka baaraw kɛ. O tun ka di ne ye. Ayiwa, ni hakilina ɲumanba de y'i la. Balimakɛ ɲuman bɛɛ b'a kɛ tan. Nka i bɛ taa. N bɛna kuma n denkɛ fɛ. N'a kɔmasegin kɛra fɛn o fɛn ye, n b'a fɔ i balimamuso ɲɛna. A b'a ɲɛf'i ɲɛna. A diyara n ye. A diyara n ye. Ayiwa. Ne bɛ sira ɲini. Ayiwa, sira b'i bolo. Ala ka don ni ɲuman ye. Kelen do ka ni kamana gan. Den tɛ ka kuma ne fɛ. O tɛ ka bɛn ne dusu ma fiyewu fiyewu fiyewu. Comme ça, e k'i hakili sigi. E hakili la den a yafara ne hakili ma jala de. A ma yafa ne fana ma jala fiyewu. N bɛna min f'i ye. I b'a sɔrɔ hali bi a dusu tɔɔrɔlen de don. Nka o kana e tɔɔrɔ. N b'a ɲini ka kuma a fɛ. N m'a dɔn n'i y'a faamu. N'i ko ten tɔ, i jija i ka kuma a fɛ dɛ. O bɛ diya n ye dɛ. N bɛ kuma a fɛ Fatumata. Fatumata, a du kɛra cogo di? Madu, ne nali fɛ yen, i ka fara ne kan, an ka taga mɔgɔkɔrɔba dɔ fɛ yen. An ka taga o ɲininka min bɛ e ni ne ka tariku dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan. Fatumata, ne y'a faamu, nka e de m'a faamuya. E dalen don maakɔrɔ jumɛn na min b'an ka tariku dɔn? An ka taa ye. Ayi dɛ, ne de bɛ e ɲininka. E bɛ mɔgɔ min dɔn, an ka taa ye. Sabu ni ne nana mɔgɔ f'i ye, i kana n'a fɔ ko nin ye ne ka ko labɛnnen ye. O tɛ baasi ye. An ka taa dɔ ɲini. Ne furu nin kanu. Fana fiye denkɛnin ka nin ko in. E ɲɛ t'a la min bɛ ka k'a la dugu in kɔnɔ yan. A fa dun y'a ka bɔ kɛ fo ka se a ka saya ma. A ma se mɔgɔ ma dɛ. Fatumata. Aw bɛ fɛ k'a fɔ ka aw bɛ ji kalan ani ji suma k'a b'o de sogi ɲɔgɔn na k'u kɛ fɛn kelen ye. Olu tɛ fɛn kelen dɛ. Nin fɛn min tɛ se ka kɛ, o tɛ se ka kɛ. Ne kɔni ɲɛ tɛ nin ko juguman yɔrɔ yɛrɛ la. Nin ye ko min daminɛtɔ ye, o tɔ tɛ laban ne ɲɛna. Ne bɛ na. Nin kuma min kɛ, n b'i da fara. N'i b'a fɛ, n bɛ kana na fɛn f'i fa ɲɛna. N bɛna na kuma dɔ f'i ɲɛna, n'i bɛ sɔn a ma.
Omi. A ka di ne ye an ka taa an yaala de n'o kɛra n tɛ foyi de f'i fa ye. Ala. Ini yaala ye. Bi tɛmɛnen kɔ n'i ni manamanakan ɲɔgɔn bɛ da n bɛ foro ko kila yanni ka fɛn farima sɔrɔ. Ni kɔni tɛ yaala ye n'i ma sɔn ne ka fɔli ma b'i fa la sigi k'a fɔ an ɲɛna. N y'a mɛn an bɛ taa n yaala kana yɛrɛ dɛ n y'a mɛn i da k'i ne taara n yaala n bɛ fɛn k'i la min ka bon i ɲɛ bunna. Madu, Naam. I kɔni y'a ye u ye ne muso bɔsina yan ka sabu kɛ siya ko ye. O tun y'an ka maakɔrɔw ka ko de. U b'a fɔ ko maa caman ni maa caman tɛ furu ɲɔgɔn ye. K'a sɔrɔ siya dɔw de bɛ yen olu ni siya dɔw n'a bɔra olu la a tɔ bɛɛ bɛ kulonkɛ ɲɔgɔn na. Yala o ka ɲi nɔ? Nka n bɛ min fɔ ni k'a gɛlɛya i ma ko di ma se Fatumata ma. Bada tɛ s'a ma wa fɛn min bɛ kɛ ne furumuso ye ne bɛ se o ma cogo di. O togo ɲana Maru. Naamu. I jilaja togo bɛɛ la a ka ɲinini k'aw bɔ kolo kan sabula sigi bɛ fɛn dɔ bange hadamaden na ka sɔrɔ i bɔkolo m'o bange i la. I gɛlɛya halisa a ka ɲinini k'aw bɔ kolo kan. Sabali i ka nin kumakan diyara ne ye kosɛbɛ ni ko ni sigi tɛ bɛn n bɛ boli n b'o ɲɛɲini. Ayiwa o tɛ baasi ye k'an bɛn waati. n yɛrɛ bɛ n lafiya. Nde sigilan tɛ k'i sigi. I sigi n kɛrɛfɛ yan sa. Nde I t'o dun ka gɛrɛ n na kɛ. Ayi yan ka ɲi. Gɛrɛ n na sa Yan ka ɲi. N y'i wele. N m'i wele basi la. Ne ma I wele ne ni e yɛrɛ ka ko la dɛ. Ne y'i wele denmusonin ka ko de la. N'o ye Amina ye. N den, I bɛ ka kana gɛlɛya min kɛ ne la, ne b'i deli I kana kɛ waliden na dɛ. Denmuso nin ladamunen don. A bɔra n fɛ yan nɔ. A bɛ nin tagama min na, n'a y'a sɔrɔ k'i kanu t'a dusukun na, a tɛ nin kɛ dɛ. Ne b'i deli I k'i kɔfilɛ den na. Diyaɲɛ ye 100 ye. 99 o ye muso ta ye. A tɔ 1 o ye cɛ ta ye. Cɛ b'o fɔ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ a ganna. Nka anw bɛ 99 in to an dusukun na k'a mara k'an muɲu a kan. Nka n'i y'a ye an yɛrɛ y'u labɔ yɔrɔ o yɔrɔ la
i b'a sɔrɔ a guana dɛ ne b'i deli i kana denmuso in to tan i k'i jija k'i kɔfilɛ den in na n b'i deli yɛrɛ de ne wele ko in dɛ ne ye wele kun ye